Assalamu alaikum vi wata balkenaka ni Mamadou Saro Kapumoti tiɲɛ an bi an ka faama minnu bɛ yen nɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u bɛ jamanadenw lamɛn tiɲɛ yɛrɛ la u ye baara kɛ jamana in kɔnɔ wa n'u ko cogo min fana an bɛ tugu kɔ mɛ n'u an y'u ye taabolo min man diya fana an bɛ kuma n'u ye mɛ u bɛ taa cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la olu de b'a dɔn an bɛ kun u fɛ olu bɛ jamana jɔ de la an fana mɛ u b'u hakili to an na parce que an ka kɛrɛnkɛrɛnna jida ninnu fan fɛ bon an ka mɔnikɛyɔrɔ parce que ne ye boso de ye an ka mɔnikɛyɔrɔ ka daminɛ depuis Moti ka taa fɔ Tumutu marabolo la ka taa fɔ n bɛ se k'a fɔ ka taa fɔ Ɲɛfunkɛ tiɲɛ yɛrɛ la boso minnu sigilen ba da la u sɛgɛnnen don bon u tɛ se ka foyi kɛ y'a ye nɔ u tɔɔrɔlen yɛrɛ de an ka marajugu minnu bɛ yɔrɔ in na i n'a fɔ ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'a fɔ ko jihadisiw fɛ wala u tɛ se ka saraka bɔ u tɛ se k'u sagona mɔni kɛ donc an ka baara de caman fana yɛlɛla ka bɔ mɔni na donc faamaw bɛ baara la dɛ u bɛ baara yɛrɛ la mais u b'u jija ka bosow fana filɛ jidaw fɛ ka taa tiɲɛ na u tɔɔrɔlen yɛrɛ don. Assalamu alaikum warahmatullah. Ne tɔgɔ Dawo Aruna ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kan Mamara la Banane région kɔnɔ dugu la min bɛ wele ko Dɔpile. Ayiwa foli bɛ di groupe la dɔw ma ayiwa a ka kunnafoni tiɲɛna a kɛra nimisa wasa dan ye tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ k'an bɔ dibi yɛrɛ de la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn. Ayiwa fɛn min degun kɔni bɛ anw kan nin waati na o de ye réseau ko ye réseau ko problème bɛ anw ka mara kɔnɔna na kosɛbɛ anw ka mara yɛrɛ dugumisɛnw caman bɛ tiɲɛ yɛrɛ la fɛn min dɛsɛ b'an na o de ye réseau ko ye. Assalamu alaikum warahmatullah. Vraiment me choqué ka gouvernement fo vraiment o bɔra ka changement min to ministre ka baara la sisan vraiment moi je félicite a kɛra ɲɛna yɛrɛ a ɲɛna tan parce que ko bɛɛ dɔn il faut que n'i y'a mɛn i b'a fɔ ko baara bɛ faamu o y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ ka falen ni mɔgɔ tɛ ka falen a tɛ se ka changer vraiment min fɔ tan moi je félicite la transition o bɔra ka min fɔ tan vraiment je suis content hali bi ala ko ka baara ɲɛ ka d'u ma awɔ ka ninnu fana essayer gɛlɛya kɔni bɛ maliyɛnw kan gɛlɛya ma fan mais les nouvellement arrivé, il faut qu'on va pour que le débit soit relevé. Donc, soyez bienvenus à Chessiri. Merci beaucoup, Bamala.